Bon, ko dɔw bɛ sunna kɔnɔ, u b'u danbe ka taa sunna ma. E m'a fɔ so dayɛlɛ de ko n'u ye so kura jɔ, so dayɛlɛ, u b'u ka kalandenw fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa kuranna jigi ye. O ye bidiya ye. Ka taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ yɛlɛma e ka so kura kɔnɔ ko kuranna ka jigin, kuranna ma jigin ninnu kama. An y'a fɔ cogo min, kuranna jiginna de a ka kalan, baara de ka kɛ n'a ye. Nin dagara, a y'a kɛ, nin ye haramu ye, a y'a to ye. Kuranna jigi kun ye o de, a ka kalan, baara ka kɛ n'a ye. Kuranna ma jigi ko sanga bondɔw la, sanga sigiw la ka taa jigi, n bɛ yɛlɛma n ka so kuraw kɔnɔ ka taa jigi. Kuranna jigi kun tɛ ninnu ye. Ciden n'a ka sahabaw ma baara kɛ ni kuranɛ nin cogo la. Ninnu ye bidiyaw de. Aw tɛ se ka kuranna bonya n'a karama dɔn ka tɛmɛ karani saba in kan. Sahabaw, taabinaw, taabi taabinaw, olu ma kuranna minɛ k'a kɛ nin ko sugu ye. Ni n bɛ yɛlɛma n ka so kura kɔnɔ, n ka kuranna kalan k'a jigin, n ka mɔgɔw wele ka fara, olu ma kuranna kɛ nin ye. Ayiwa, nin ye bidiya de kelen. Filanan, dɔnnikɛbaaw ko nin kuranna kalan sugu, a ma kuranna jigi yɛrɛ. Ka taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kuranna tila, hijibu kelen kelen di nin ma, bɛɛ k'i ta kalan, ou bien hijibu fila fila di nin ma, bɛɛ k'i ta kalan, a ma kuranna jigi dɛ. E ye hijibu kelen min kalan, i y'o de kalan. Nin ye fila min kalan, a y'o kalan, mais an ma kuranna jigi. Kuranna jigi ye dɛ, e yɛrɛ ka sigi ka so kɔnɔ ka taa fatiya ka kalan, ka taa dɔɔni dɔɔni fo ka taa ban. Lajina dayima le gusilimi walifitayi ko kuranna jigi ye o de, e yɛrɛ ka kuranna ta a kun na fatiya la k'a kalan da fɛ ka taa foyi ka taa kuranna dafa wanasi ye kuranna jiginni de la. Ni mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, hakɛ dɔ di nin ma, hakɛ dɔ di nin ma, k'aw b'u kala kala k'u kɔlɛ ɲɔgɔn na, o tɛ kuranna jigi ye. Donc u bɛ min kɛ, bidiya de, sunna tɛ, et puis kuranna jigi tɛ fana. Ah.